fɛn min dɔn o y'a sɔrɔ mɔgɔ caman bɛ yen o ma juguya faamu mɔgɔ dɔ bɛ se k'i juguya a bɛ kuma lankolon f'i ma mɛ kuma dɔ la tɔnɔ de bɛ jugu la wallahi fo mɔgɔw k'o faamu o de kosɔn ka mɔgɔ ye tuma bɛɛ ko karisa bɛ n juguya n yɛrɛ tɛ k'a fɛ abada o de kodɔnbaga ka ko ye quoi tɔnɔ dɔ de bɛ juguya la i b'a sɔrɔ jogojugu dɔ bɛ se ka kɛ ne la ne nin t'a fɔ fiyewu olu yɛrɛ bɛ cɛsiri k'a sutara de ka ne muru mɛrɛ a ka o t'a fɔ mɛ jugu yɛrɛ de b'o jugu fana ka ɲinita de o ye n'ale y'o kelen sɔrɔ ale bɛ bɔ n'o ye o fana de b'a to ni ne kɛra hakilima ye ne bɛ leçon sɔrɔ ale ka kuma la n'a sɔrɔ ale ka min fɔ ni tiɲɛ don n'an ka falen ni tiɲɛ tɛ fana n bɛ ala deli ala k'an sɔn hakili ɲuman na nin de ye ko in fiɲɛ de ye mɛ mɔgɔ kana mɔgɔ juguya sigi kɔnɔ parce que ko karisa tɛ n fɛ ala kira sɔrɔ sallam a ko sil man qata'aka wa ahsin ila man asa ilayka wa qul hakka wala ala nafsika ni halisa in ka surun nka wallahi ni baara ka gɛlɛn ka tɛmɛ diɲɛ fɛn bɛɛ kan tiɲɛ don ala kira sɔrɔ sallam a ma kuma in jɛnya koyi a ko sil man qata'aka ne ma dɔn silamɛw ɲɛ tɛ nin de la wa diinɛ ɲɛmaw ɲɛ tɛ nin de la wa maa mun tɛ bɛnna sigi sinaya la yala aw ɲɛ tɛ nin de la wa balima mun tɛ kuma ɲɔgɔn fɛ aw ɲɛ tɛ nin de la wa ala kira sɔrɔ san bɛ ka kuma silamɛtɔ de fɛ a ko sil man qata'aka i ka tugu mɔgɔ la mɔgɔ min y'a tigɛ ka b'i la i bɛ dɔw kan mɛn jelikan de don mɛ n bɛ yafa ɲini ka jeliw fɛ mɛ bilasiralikan tɛ kuma ɲuman tɛ ko ni mɔgɔ min bɛ n fɛ n b'o fɛ min tɛ n fɛ n bɛ lahara don ni cɛ ni kira ka kuma bɛ ɲɔgɔn jɛ dɛ hali karamɔgɔ dɔw fana ka kuma ka ɲi nin koyi min b'an fɛ an b'o fɛ min t'an fɛ an bɛ lahara don an n'o cɛ lahara b'e bolo k'o don mɔgɔ ni mɔgɔ cɛ non ala kira sɔsɔ a ko mɔgɔ min yɛrɛ ban'i la dɛ i ka tugu o la min ko a t'a fɛ ka hɛrɛ k'i ye dɛ k'i ka hɛrɛ kɛ ale ye i k'a yira ale la k'e n'ale tɛ kelen mɔgɔ min ko k'a ka sira tɛ e la e k'a yira la ko ne ka sira bɛ e la parce que e ye n balima de ye e ye adamaden de ye ne b'i fɛ hali n'a y'a yira k'a t'i fɛ ne de ka gɛlɛn bi o tant que ne ni ma bɔ mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ a ka gɛlɛn an yɛrɛ dusu ka suma ɲɔgɔn kɔrɔ parce que ni maa dɔ ye juguya kɛra ne ko i b'i ta sira la kuma dɔ la e ka ta sira bere bɛ juguya n'ale ta ye ni dɔ ye kojugu dɔ kɛra ne ko i b'i ta sira e ka ta sira bere n'i ma farati o bin yɔrɔ bɛ bonya a ye min kɛ la o bɛ juguya n'o ye i y'a ye an ka seku dɔ tun bɛ yen Sheikh Sufi Adama wallahi n y'a denkɛ ye ka kuma dɔ fɔ kɔsa in na a kuma in diyara ne ye kosɛbɛ o de kosɔn an ka karamɔgɔkɔrɔ ninnu ka histoire kan ka ɲini ka dɔn mɛ anw yɛrɛ anw tolen don arabuya de la an bɛ arabuw ka histoire de ɲini k'ala karisa mɛ arabuw ka histoire baw de o de y'an bolo kawko ye parce que ala jɔn ɲuman minnu bɔra anw yɛrɛ la Mali la yan dɔnnibaa ɲɛnama minnu bɔra an na yan wallahi olu kelen kelenw ka leçon bɛ mɔgɔw waju Sumala Dramane ninnu jogo n'u ka kumakanw bɛ adamaden waju Barawuli Demba Wakɛ ninnu ka kumakan kɔrɔ an'u ka kɛwalew wallahi anw kan ka ninnu ɲini ka kalan k'a dɔn yani an ka taa an yɛrɛ di arabuw ka histoire kan n m'a fɔ silamɛya histoire dɛ n ko arabuw ka histoire a faamuyara a ko a ka Sufi Adama ko a ka kuma la a denkɛ in ko a ka kuma la a ko ale facɛ Madima o ni histoire mun kan ka dɔn an fɛ o sɔn an bɛ a denkɛ fɔ kosɛbɛ kosɛbɛ o y'an sɔrɔ tuba kalanyɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ an bɛ ɲɔgɔn dɔn inshallah an bɛ Alahu Taala de cɛkɔrɔba yira ala ka hinɛ a la ya rabbi ala k'a dayɔrɔ nɛɛmɛ an ka jamana in maabaw t'an bolo nka bi an y'an ŋaniya ka fɛn fila di adamadenw ma fɛn fila min n'a bɛ kɛ jigibasa ye parce que an bɛna kuma kilisi de kan an y'a jateminɛ kilisi in a kɛra mɔgɔ caman ka sababu ye a ɲana mɔgɔw bolo kosɛbɛ tant que mɔgɔw dun b'a kɛ ka bɛ ka courage sɔrɔ k'a kɛ anw bɛ courage sɔrɔ k'a bila parce que an b'a bila Alahu Taala de kama ka ɲini mɔgɔw fɛ u ka dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye mɔgɔ de an b'an balimaw fo kosɛbɛ maa caman ye ne ka cɛkɔrɔba laja seli la kosɛbɛ wallahi maa caman ye u laja faamuyara ko bɛ yan maa caman ye ne ka cɛkɔrɔba ladiya mɔgɔ caman y'a ladiya fɛn caman na hali n'a sɔrɔ dɔw bɛ ka dugawu kɛ ko ala ka hinɛ a la baasi t'a la dɔw bɛna fɔ parce que i b'a dɔn lahala min delilen don mɔgɔw fɛ n'i ko karisa a ye dugawu kɛ karisa ye mais a ye dugawu kɛ mansaw ye caman bɛ min miiri ni mɔgɔ mansa ma fatu i kana dugawu ɲini a ye quoi nin ye caman ka idée de ye
donc ni mansa fatura i bɛ sɔrɔ ka dugawu nka n'a ma fatu i tɛ dugawu ɲin'a ye o de la caman b'a fɔ ko ala ka hinɛ a la ala ka yafa parce que u t'a miiri k'a fɔ mɔgɔ ɲinama dugawu kan ka ɲin'a ye filanan ye jumɛn ye dɔw b'a fɔ ko ne b'a fɔ ko a ye dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye kuma caman mais ko ne tɛ musokɔrɔba tɔgɔ fɔ mɔgɔ dɔ hakilimaya ye fɛn dɔ ye a den ma k'a don a bolo est ce que an ye jɔn de sɔn n ye mɔgɔ kelen de sɔn wa ba ye sutara de ye mɔgɔ ba ye sutara de ye n'i y'a ye ne bɛ kuma caman bɛ bɔ ni n fa ye k'a fɔ a ye dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye n ka laɲini ye musokɔrɔba yɛrɛ fana de ye parce que musokɔrɔba fana ka laɲini hali n'i ye dugawu k'ale bolo ale b'a kɛ cɛkɔrɔba fiya i b'a sɔrɔ kuma caman anw bɛ waso min o ye an baw de ye tiɲɛ don mɔgɔ kan ka waso ni ba ye ba ye sɛgɛnna adamaden nɔfɛ ba ye maɲumanko kɛ nka a dɔn k'a fɔ fa fana dɔ kɛ dɛ o sɛ bɛ jigin ma kɛ ko ni den ɲɛna k'i ba ni tiɲɛna i ba sen b'a la nka ba dɔw jogo tɛ se ka fɔ dɛ wallahi n'i fa su la kɔnɔ i ba dɔw ye fɛn dɔ k'a la furusako de kun a y'a muɲu furu laada kosɔn aw bɛɛ bɛ se k'o misaliya aw cɛ mun bɛ ka ne filɛ sisan aw yɛrɛ furumuso mun b'aw kun fɛn caman bɛ tɛmɛ aw n'aw furumuso cɛ dɛ an ka b'a muɲu a b'a muru furu kosɔn a b'a muɲu balimaya kosɔn a b'a muɲu aw yɛrɛ danbe kosɔn mais aw salen kɔ ni aw den min nana kɛ fɛn n'a fɔra ko aw sen kun t'a la k'a bɛɛ aw muso nɔ ye an karamɔgɔ est ce que ladiriya kɛra kuma la ma k'a la ala ka nin minɛ d'a ma donc nin lahala kosɔn ne b'a fɔ a ye dugawu kɛ n ka cɛkɔrɔba ye o kɔrɔ musokɔrɔba sen b'a la ala ka nin minɛ d'a ma an balimaw kosɛbɛ mɔgɔ caman ye ka dɔw di ka taa nin di mansaw ma balima dɔ bɛ Dubayi wallahi a ka kan b'a fɔ nin kɛnɛ kan Mamadu a ye fani bɔ fɔ Dubayi complet 3 wallahi ka di ne ma ne yɛrɛ ta kelen a n'a parfum cɛkɔrɔba ta 2 ani mun nana wariw di a ka ca u y'a kɛ ala de ɲɛna n terikɛ dɔ fana bɛ yen ale ye n kanu Alahu Taala kama a ko moriya sira tɛ foyi tɛ ale nana adamadenya yɛrɛ de sira ɲini ne ye wallahi seli in kɔnɔ a ye bonya kɛ a ka bon hakili ma o la an bɛ Alahu Taala deli ala k'an n'u bɛɛ sara maaw ka dugawu kɛ u ye an b'an balimakɛ fɔ an bɛ kɛ jo ye Jawara ye a fana y'a kanu ani Danbele u b'an ka émission suit n'a tɛ ni k'u ka baara tiɲɛ an balimakɛ Burukina bɛ fana ale tɔgɔ bɔra n kɔnɔ ni e ni min kumana f'a ko n'ale bɛ taa baara la a b'a muso bila k'an ka video suit ni min don a ka bɛɛ sɛbɛn yanni k'ale tila an karamɔgɔ nin bɛɛ ye hɛrɛ de an b'o bɛɛ lajɛlen fo Faransika mun b'an filɛ an balimamuso Aja la an b'a fo k'a fara Faransika bɛɛ lajɛlen kan an yɛrɛ jɛɲɔgɔnmuso n'o ye a tɔgɔ ye Jelika Danbele an b'a yɛrɛ fɛnɛ fo kosɛbɛ ani cɛ caman bɛ yen Faransi mun b'an suit la k'a fɔ karisa live yɛrɛ an t'a fɛ a yɛrɛ si ka fɔ an kɔ jamana caman bɛ ten an tɛna se ka bɛɛ ta kelen kelen ma n'an panna dɔ kunna a bɛ kɛ fɛn wɛrɛ ye an balimakɛ dɔ bɛ Senegali fana ale n'a ko n'an ma live kɛ don o don wallahi k'ale bɛ si a ɲɛna dɛ ale bɛ si ka téléphone suit k'a dayɛlɛ k'a filɛ wallahi an ka question caman bɛ na live kɔnɔ ale de b'a question ɲini ka na ko a ka da ye n'an bɛ live sigi an ka kuma nin kan a ka da ye n'an bɛ live sigi an ka kuma nin kan question caman bɛ yen a bɛ na n'a ye ten o la an b'a yɛrɛ fɔ Senegali an bɛ an balimaw bɛɛ fo mɔgɔw y'an bonya mɔgɔw y'an ladiya wallahi ala ka bɛɛ sara hɛrɛ la mun y'a bɔ minɛn min kɔnɔ o y'a bɔ ala de ka minɛn kɔnɔ mɔgɔw bɛ k'an fo an yɛrɛ bɛ mɔgɔw fo wallahi mɔgɔw ko aw fɛnɛ fo k'a ka dalilu bɛ ka u nafa an balimakɛ caman hali an balimakɛ dɔ kɔsa in na k'a ye a ko an ye dalilu dɔ bila dugutigi fiyentɔ wallahi ko ani dɔ bɛ ɲɔgɔn ka luwanse la san 3 a n'a ka muso tɛ bɛn mais ko a y'an ka dugutigi fiyentɔ baara ye ko Alahu Taala y'a dugawu jaabi a caman olu min bɛ fɔ an ye semaine kɔnɔ kalo kɔnɔ wallahi ne tɛ se k'a bɛɛ nati live la n tɛ se k'a bɛɛ nati mun ko k'u bɛ baara sɔrɔ an ka kilisi sababu la mun ko ala ta kɔfɛ u ka denbaya ka dahirimɛ sɔrɔ Burukina bɛɛ yɛrɛ dɔ ko an b'a fɔ ko ka dugawu k'an ka cɛkɔrɔba ye ko o yɛrɛ kɔni k'ale ɲɛ t'a la ko kun t'a la o ka fɔ quoi parce que k'ale kɔni fɛ o dugawu kɔni bannen do yɛrɛ de k'a bɛ i n'a fɔ ni minɛn fara ji la i bɛ ka ji wɛrɛ k'a kan ko an ka cɛkɔrɔba bɛ arijinɛ kɔnɔ ka ban parce que k'ale bɛ ka denbaya min balo bi ala ta kɔfɛ bi ale ɲɛ tɛ sababu si la bolo k'a jigi bɛ min kan n'an ka dalilu ninnu tɛ depuis a donna an ka dalilu baara la alhamdulilayi yɔrɔ lafiyara mɔgɔ nin bɛɛ ye hɛrɛ de ye an y'a kɛ nin dɔrɔn kosɔn wallahi an m'a kɛ k'a fɔ mɔgɔw ka sanu di u ka jama di an y'a kɛ k'a fɔ mɔgɔw ka i jigi da ala kan kuma dɔw la karamɔgɔw ye nin kɛ n na kuma dɔw la u ye nin fɔ n ma kuma dɔw la u ye n ka nafolo in dun ou bien somɔgɔw ye nin dun
o de y'a sɔrɔ i yɛrɛ tɛ se foyi la ani maa caman bɛ kafiriya parce que i b'a sɔrɔ dɔw a ka di dɔw ye n'an sigira an ka kɔntini wajulu dama ye wajulukɛla ka ca réseau kan mais mun na anw ye nin système ta mɔgɔ caman de bɛ kafiriya ka wajulukɛla to wajulu la e b'a dɔn min b'a kafiriya wa parce que degun dɔ b'a sɔrɔ baara tiɲɛ dɔ b'a sɔrɔ a tɛ solution sɔrɔ a la bolitigi dɔ bɛ ko fɔ a ye a bɛ taa yɛrɛ d'o ma a faamuyara fɛn levier moto in na dusukun ayi yan sisan a filɛ Mamadi sanuko sira kan n'i ka mɔgɔ bɛ damanda la k'a bɛ kelen don k'a ma se ka na yiri dɔ bɛ yen ko vugaɲa u ka taa n ka YouTube kan ne ye video k'a kan k'an to kungo yɛrɛ kɔnɔ n y'a yira mɔgɔw la a faamuyara mamina dɛ sabin don i b'a sɔrɔ a dɛsɛlen don donc yiri in tɔgɔ vugaɲa yiri in tɔgɔ ye ko vugaɲa mɔgɔw ka se k'a ta k'a d'u ka dama baarakɛlaw ma aw bɛ vugaɲa dɔn fa a den bɛ cogo di a den ye bilemani ye ten voilà a den bɛ na fɔ tamaro o yɛrɛ don jate a den ye bilemani de ye o de ka ta fa ni yɔrɔ ta k'a kɛ i bɛ sɛmuso bileman dɔ de ɲini i bɛ vugaɲa bɔ wala n'i ye vugaɲa bɔ i b'a fara de vugaɲa fara de bɔ a fara a n'a lili alamisadonya fɛ i bɛ vugaɲa fara a n'a lili bɔ a bɛ ka taa i bɛ vugaɲa fara n'a lili bɔ alamisadonya fɛ o la i bɛ sɔrɔ sisan ka fara in tobi n'i y'a tobi sisan a furaji min bɛ bɔ i bɛ furaji in sɛnsɛn i ka sɛmuso wuleman tobinen nin sɛmuso wuleman min n'i y'a san e mɔgɔ min bɛ damanda la ko damako gɛlɛyara i la i bɛ sɛmuso wuleman tobi ni vugaɲa tobilen ji ye a faamuyara donc o la sisan e yɛrɛ bɛ sɔrɔ ka sɛsogo in dun n'i ye sɛsogo in dun olu ka yɛrɛ kɛ o kɔfɛ sisan ji tɔ min bɛ daga la i bɛ dɔ fara daga kɔnɔ ji kan fura tɔ min bɛ daga kɔnɔ i bɛ dɔ fara daga kɔnɔ ji kan i ka ko a la i bɛ ko a la ka se tile 7 ma don o don i bɛ ko a la i bɛ dɔɔnin k'i ka dama baara mɛnɛw kɔnɔ n m'a fɔ i bɛ miliyɔn sɔrɔ dɛ mais i dahirimɛ damanda la i b'a sɔrɔ walahi kirisi ko tɛ nin ye quoi i b'a bɔ a bɔ cogoya la dɔrɔn a faamuyara n bɛ segin a kan vugaɲa i bɛ vugaɲa fara bɔ a n'a lili alamisadonya fɛ maa min bɛ damanda la ko dama gɛlɛyara a ma ko hali so taga cogo t'a la kamalen dɔ ye ne wele ko k'ale bɔra dama na k'a bɛ taa muso furu nafolo de ɲini u ye seli fitinin mana tɛmɛ samedi sabanan u y'o de fɔ a ye sunkalo sera ka sɔrɔ foyi tɛ yen wallahi kamalen bɛ ne wele fɔ a bɛ telefɔni na a bɛ kasi la ne ye nin yiri fɔ a ye a ka baara nka araba tɛmɛnen kunun de kun ye araba ye araba don
a ye ne wele ko a nana seli kɛ so n ko e taara seli kɛ so n k'a diyara ko ko hali n'ale m'o fɔ ne yɛrɛ kɔni kan k'o dɔn sa parce que ko ni ale nalen ka na seli kɛ so kɔni ko alhamdulillah ko mais ko ni ala sɔnna k'a bɛ tɛmɛ ne fɛ ko ka ne ka bonya kɛ wallahi n ye yiri in dɔrɔn de d'a ma n ma dalilu wɛrɛ d'a ma a ma foyi d'a ma mɔgɔw ka ta k'a kɛ n'i ka mɔgɔ bɛ damada la n'a curunna nin de y'a fura ye ala k'an bɛɛ sababa ma k'a ɲini mɔgɔw fɛ live u ka partager bi question ninnu na u ka kologiriya kosɛbɛ question bɛ min fɛ u k'a bila n'an bɛ min dɔn an b'a jaabi ni ala sɔnna awɔ bisimila